Sibiri février kalo tile 7 san 2026 DMS-TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'uban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carila ni ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de l'administration territoriale ale kɔni ye décision dɔ ta décision min yɛrɛ kɔni diyara Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ministre ye décision min yɛrɛ kɔni ta u bɛ tali kɛ ko Kidal ale ni Menaka école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni kun ka sara tigɛlen don ka d'a kan ko ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni dɛsɛmɛ ka taa ni région fila ninnu kɔnɔna na walasa ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ min ministre yɛrɛ kɔni ale ordre di ko kana na ninnu ka saraw yɛrɛ kɔni tigɛ ko k'u ka wariw yɛrɛ kɔni d'u ma wali min kɔni ye ɲɛtagaba ye fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ni école karamɔgɔ ni an ka Mali autorités bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ ni ko in na cogo min. Don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna min an ka zone de défense sabanan yɛrɛ kɔni commandant ale bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a bɛ laseli kɛ k'a kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔna ko kanw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na du minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko du yɛrɛ kɔni bɛ ka jumɛn kɛ b'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ glace feerew yɛrɛ de kɔni ka frigo ba yɛrɛ kɔni ta ni ka o sigi kan kɔnɔna na min ye commandant yɛrɛ kɔni a bɛ ordre de ko ɲani février kalo tile 20 cɛ san 2026 ko frigo saba bɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bolo kan kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka dɔ b'u ka frigo yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'u bɛ ka ni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ ka kungo yɛrɛ de kɔni lase kan kɔnɔna ma. Min ye Yusuf Sisogo ye ni ale ye kunnafonidila an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye journal alternance yɛrɛ kɔni ale ye directeur de publication ye a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 ko Manadi dépôt yɛrɛ kɔni dara nin ma kofɔlen kan an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka don dɔ journal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ kuma minnu tɛ bɛn jamana kɔnɔna na. Source dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye école datugu yɛrɛ kɔni ko bɛ sɔn ka kɛ Masina cercle kɔnɔna na ka d'a kan ko Masina cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na village dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ye Kolongo Tomo yɛrɛ kɔni ko ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye o kɔni taara o école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni menacé k'a fɔ k'u ka kalan dili yɛrɛ kɔni jɔ écoledenw kunna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni na source in kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don ka min yɛrɛ kɔni ye kalanjɔ ye ko bɛ sɔn ka kɛ Masina cercle kɔnɔna na don n'a nataw la. Source dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na ko kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali fintigi ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ni Bugu commune kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Lulu ni cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o source kelen kɔni y'a yira k'a fɔ ko kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni da ma diya banbaci wale maa ninnu na ka d'a kan k'an ka Mali fintigilakaw ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni d'u la o ka nin kari ɲɔgɔnna in senfɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana sira dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na ko araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 tileganfɛla na i ka ɲɛ 13 wagati ye min yɛrɛ kɔni ye cɛ maramafɛntigi dɔ ye minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara minibus 4 yɛrɛ kɔni lajɔ sira la sira min bɛ Gawo ale ni Asongo yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni ka sɔrɔ ka ni bisi kɔnɔmɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka wariw bɛɛ lajɛlen minɛ u bolo. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 attaque caman yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria jamana kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Union africaine ale ni ONU maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na ni jɛkulu fila ni bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria jamana kɔnɔna na k'u bɛ attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko olu ka jugɔrɔmadon bɛ Nigeria jamana kɔnɔdenw ale Nigeria gouvernement bɛɛ lajɛlen bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min san 2026 mars kalo yɛrɛ kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaa sigi kalata ye o kɔnɔna na kɛ République du Congo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye Denis Sassou Nguesso yɛrɛ kɔni ni ale ye République du Congo yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa sigi kalata min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ni jamana kofɔlen kɔnɔna na k'ale yɛrɛ kɔni na kɛ candidat ye o ko la ni kunnafoni b'an dɛmɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An ka
ka Mali école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat yɛrɛ kɔni kun ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni fɛ a la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni k'ale ye jaabi ɲuman kɛ ni ka ɲɛsin école karamɔgɔ ninnu ka o laɲini nin yɛrɛ kɔni ma lettre dɔ yɛrɛ kɔni na min carila min yɛrɛ kɔni ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale kɔni b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ni an ka école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛn bɛ an ka jamana kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ olu ni u ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni o fɔɲɔgɔnkɔ ye ko faamuya yɛrɛ kɔni sɔrɔla la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛn bɛ Kidali ale ni Menaka région yɛrɛ kɔni ma ni région fila ni gouverneur yɛrɛ kɔni kun ye décision ta wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ban bɛ ne ka na u ka baaraw la ni région kofɔlen kɔnɔna na ko ka olu ka sara yɛrɛ kɔni tigɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ école karamɔgɔ ninnu ka sara tigɛli kɔni wulila ne ka se ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ma walasa min ministre de l'administration territoriale ko ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ fɛrɛ ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni olu ka saraw ye o kɔni kana latigɛ jamana in kɔnɔna na o wale yɛrɛ de fɛnɛ kɔfɛ min ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani Kidali ale ni Menaka gouverneur ni ɲɔgɔn cɛla la ministre de l'administration territoriale ni gouverneur ni ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna a yɛrɛla k'a fɔ k'u bɛnna ko la yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la ministre kɔni bɛ laseli kɛ école karamɔgɔ ni yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛn bɛ Kidali ale ni Menaka région ma n'u ka saraw yɛrɛ kɔni kun tigɛra ko o décision yɛrɛ kɔni wulila ne ka bɔ a ma ko école karamɔgɔ ni yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka saraw sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya ye o ka to ka tɛmɛ u ni jamana kɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ la sanga ani wagati min ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ bɛn bɛ Kidali ale ni Menaka région ma n'u dɛsɛlen don ka taa yan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale ministre yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta a bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ école karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka se ni région kofɔlen ninnu kɔnɔna na ni ɲɔgɔn faamuyabaliya yɛrɛ kɔni sera ka ɲɛnabɔ cogo min yɛrɛ kɔnɔ o b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ komi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni u bɛ fɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni mana na kɛ jamana kɔnɔna na sigi ka kuma ka se ka k'a la dankari a la wa komi an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni écoledenw ka se ka kalan o yɔrɔ ninnu na o de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min kɔni ministre ale ye layidu ta k'a bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ école karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se u ka baarayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ale ni Kidali région kɔnɔna na min kɔni école karamɔgɔ ninnu ka sara tigɛli ko yɛrɛ kɔni ko bɔra ma école karamɔgɔ ninnu bɛ se k'u ka saraw sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min kɛra sababu ye ni ka kɛ nisɔndiyaba ye an ka Mali école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni bolo an ka Mali zone de défense sabanan yɛrɛ kɔni commandant yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ don tɛmɛnenw na k'a yira k'a fɔ k'a ye jateminɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jateminɛ min yɛrɛ kɔni ale jɔra kosɛbɛ ko jateminɛ yɛrɛ kɔni ye jumɛn ko u kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko kan kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka courant yɛrɛ kɔni ta ka utiliser cogo min yɛrɛ kɔni ka d'u ye walasa ka se ka ko in yɛrɛ kɔni kɛ feerekɛ ko ye kan kɔnɔna na ko jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye glace feereli yɛrɛ kɔni k'o bɛ kɛ yen nɔ kosɛbɛ ni o man yɛrɛ kɔni bɛ ka o baara ninnu kɛ ni machine ale ni frigo congélateur yɛrɛ kɔni caman ne kan kɔnɔna na zone de défense sabanan yɛrɛ kɔni commandant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wale min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ k'a yiralen don k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni interdilen don kan kɔnɔna na min kɔni ye glace feereli o man kan tɛ ka kɛ kan kɔnɔ cogoya si la ko a bɛ ka na ni kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni ye kan kɔnɔna na ni o kɔlɔlɔ dɔw ye a bɛ problème yɛrɛ kɔni se courant yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye charge yɛrɛ kɔni u bɛ giriya courant yɛrɛ kɔni ma kuma dɔw yɛrɛ kɔni na baisse de tension bɛ kɛ kan kɔnɔ min fɛnɛ ye panne yɛrɛ kɔni kuma dɔw la o bɛ kɛ kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da bɛ ka bɔ ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni frigo baden k'a bila kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɔɲɔgɔnkɔ ale ni kɛlɛ kuma bɛɛ o bɛ tɛmɛ du yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la kan kɔnɔna na k'o dabɔ ni frigo ko ninnu na kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jogo minnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ yen nɔ ale ni kan minɛnw yɛrɛ kɔni labɛnnen don cogo min yɛrɛ kɔnɔna na ko maa ninnu ka nin baara in yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni don o kow bɛɛ lajɛlen na commandant yɛrɛ kɔni b'a perepere latigɛ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye sumayamafɛn yɛrɛ kɔni bilali ye kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a fɔ k'i b'a utiliser n'i ka denbayaw de kama ko o kɔni dagalen don ko nka min yɛrɛ kɔni ye ka sumayamafɛnw yɛrɛ kɔni ta ni k'u utiliser k'a kɛ feerekɛfɛnw yɛrɛ kɔni k'o de interdilen don kan kɔnɔna na ko ɲɛtɛ n'i bɛ k'a sigi i n'i ka denbaya de kama ko basi foyi t'o la o yɛrɛ de kɔni na zone de défense sabanan commandant ale kɔni bɛ ordre yɛrɛ kɔni di ko du fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko réfrigérateur walima congélateur min b'e bolo k'o ka ca ni 3 ye k'a laɲini don o du ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u ka o réfrigérateur ni o congélateur ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ka bɔ kan kɔnɔna na yanni février kalo tile 20 nata in cɛ san 2026 ko
ye maa o maa i kɔni y'i tulo jan ni ka commandant yɛrɛ kɔni ka nin kuma in mɛn nka i m'a labara wa kabini bɔ bɛ k'a kalama k'a fɔ ko ni ordre min yɛrɛ kɔni dira k'i ma ordre in labara k'i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ a kɔfɛ o kɔlɔlɔ dɔw ye sanction bɛ ta ni ka ɲɛsin i ma congélateur ale ni réfrigérateur min b'i bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ ko wa so min b'i bolo kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ gɛn ka bɔ o so in kɔnɔna na min ye commandant yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kan ko négociation tɛ se ka kɛ nin ko in na hali musalakali t'a la ko yɛrɛ de kɔni na ka kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ kan kɔnɔna na ko frigo min b'e bolo a ka ca ni 3 yɛrɛ kɔni i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u labɔ kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye commandant fɛ décision yɛrɛ kɔni fɔra kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw fɛ ka d'a kan ko in b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ an lafasa ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila u ka bila la walasa u ka se k'u ka baara kɛ lafiya la ko wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ fɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ka se ka bila condition ɲumanw yɛrɛ kɔnɔna jamana in kɔnɔna na Youssouf Sissoco ni ale ye kunnafoni dilɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni journal alternance yɛrɛ kɔni o directeur de publication yɛrɛ kɔni don a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni mandat de dépôt dara ale kan ni ka taa datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na min association des éditeurs de presse privée ni o ASEP maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ ni maa kofɔlen ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni kɔfɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o b'a yira Youssouf Sissoco la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali kunnafonidilaw k'u bɛɛ lajɛlen ka jugurama don ni maa kofɔlen ye min Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni ale ka ni kasolataga ko yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko accusation ba 3 yɛrɛ de kɔni bɛ a contre la o accusation ba 3 nin yɛrɛ kɔni ye k'a ye kunnafoni kolon cari atteinte au crédit de l'État fo ka taa se k'a ye kuma jugu fɔ ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko ni accusation ba 3 nin yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni contre la a ka nin datuguli ko in yɛrɛ kɔni na ni a ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale bɛ ka Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni nɔna minɛ ka d'a kan ko tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni ka journal ni o ye alternance yɛrɛ kɔni ye ko o ka journal maaw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔ cari nin don ko fɔlen in na ko wa a ka o kunnafoniya nin yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye kunnafoni kolon ye a ye o cari a ye kuma jugu fɔ ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma wa a ye atteinte au crédit de l'État yɛrɛ kɔni kɛ ko mars kalo tile 9 nata in na san 2026 min yɛrɛ kɔni Youssouf Sissoco ye ale ka kiiritigɛ baara yɛrɛ kɔni bɛna kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse yɛrɛ kɔni président ye ni o ye Banjugu Dante yɛrɛ kɔni cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 5 san 2026 min maison de la presse président yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ bɛ i da se Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni ka nin ko in ma Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Youssouf Sissoco yɛrɛ kɔni minɛ cogo ye ni o ye k'a taara minɛ f'a ka so yɛrɛ kɔni ko ni an ka jamana yɛrɛ kɔni kunnafoni di sariyaw yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ ko kun man ka tɛ ka kɛ cogoya si la ko min yɛrɛ kɔni ye ka taa nin maa kofɔlen minɛ f'a ka so k'o baara in yɛrɛ kɔni kun bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ni ka bɔ an ka Mali kiiritigilamaw ka yɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ ne ka mars kalo tile 9 in kɔnɔ san 2026 don min yɛrɛ kɔni na min ye Youssouf Sissoco ye ale ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a da nin maa kofɔlen kulo kan k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔna na kunnafonidila kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔma don bɛ a ka nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na surtout dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Masina cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolangotomo village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin village kofɔlen kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye banbaciwale maaw ye k'u taara ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni menacer k'a fɔ école karamɔgɔ ninnu ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka kalanw yɛrɛ kɔni jɔ nin village kofɔlen in na ko wa o banbaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ye date kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de kɔni di école karamɔgɔ ninnu ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ yanni o date ninnu yɛrɛ kɔni cɛ u kana nana sɔrɔ école karamɔgɔ ninnu bɛ kalan na écoledenw kun ni village kofɔlen kɔnɔna na soso kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw ye u bɛ ka école karamɔgɔ ninnu menacer k'o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni école yɛrɛ kɔnɔna na datugu ni village in kɔnɔna na surtout min yɛrɛ kɔni bɔra ni nin kunnafoni yɛrɛ kɔni a tigi ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ dogo de la a ma sɔn ka a yɛrɛ lakodɔn ko kuma foyi yɛrɛ kɔni fɔ wa susu kelen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni taara nin menace yɛrɛ kɔni kɛ k'olu ye banbaciwale maa ninnu de dɔgɔkun
tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna minnu taara wale juguw yɛrɛ kɔni kɛ Tɔngolo Kura ale ni Nao village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bamaci wale maa kelen yɛrɛ de kɔni filɛ nin ne kana ni école karamɔgɔ ninnu fɛnɛ menacer an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali localité caman ni o dɔw ye Tɔngolo Kura ale ni Nao yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin nin localité ninnu ma ko a bɛ n'a fɔ o bamaci wale maa kelen yɛrɛ de kɔni talen yɛrɛ kɔni filɛ nin village kofɔlen kɔnɔna na ni ka o école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni menacer k'u ka kalanw yɛrɛ kɔni jɔ nin yɛrɛ kofɔlen na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Kolongo Tomo village maaw yɛrɛ kɔni u bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'an ka Mali autorités ka na olu dɛmɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye olu ka denmisɛnnin olu bɛ se ka continuer ni ka taga kalanyɔrɔw yɛrɛ kɔni na cogo min ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko kari ɲɔgɔn na o kɔni tɛmɛna an ka Mali fintigilakaw ale ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la nin bugu commune kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Lulu ni cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra sources de yɔrɔ la sources maa minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kari ɲɔgɔnna min tɛmɛna an ka Mali fintigilakaw ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ko kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maramafɛn girimanw tun bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ko wa kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayarabugu ale ni Dale village yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la o source kelen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye tiɲɛni ale ni dimi juguba yɛrɛ de kɔni don bamaci wale maa ninnu na nka an ka Mali fintigilakaw ye bamaci wale maa hakɛya kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni faga source yɛrɛ kɔni tɛ a da se o kow yɛrɛ kɔni ma an b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ k'an ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ source yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la min an ka Mali autorité an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko olu kɔni ma bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ ni kari ɲɔgɔnna ko in kan fɔlɔ ko araba tɛmɛlen février kalo tile 4 san 2026 tile ganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati ye ko mini bisi 4 ni olu tun bɛ ka bɔ Gao région kɔnɔna na u tun bɛ ka u kunda Asongo yɛrɛ kɔni cercle k'a yirala k'a fɔ ko ka nin bisi nin yɛrɛ kɔni to nin sira kofɔlen ka cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔnɔna na bisi yɛrɛ kɔni lajɔ ni ka suyɛni yɛrɛ kɔni kɛ bisi in kɔnɔna na surtout ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bɛ localité de la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gabero commune de kɔnɔna na ko cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni kan ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma maa si faga wa u ma maa si yɛrɛ kɔni jogi ko nka maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin mini bisi 4 nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u y'u ka wariw yɛrɛ kɔni minɛ u la ni ka taa n'u ye ko maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni tilalen u ka wale jugu yɛrɛ kɔnɔna u sɔrɔla ka bisitigi nin yɛrɛ kɔni to yen nɔ maa nin yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ka t'u ka ci la o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ nin yɔrɔ sigiba maa bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'a ka kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana sira dɔw bɛ k'an ka Mali autorités ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira nin yɛrɛ kɔni lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka seginw ka ca sira minnu yɛrɛ kɔni kan ko n'o tɛ min yɛrɛ kɔni ye cɛ maramafɛntigiw ye u bɛ to ka taga mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka nafamafɛnw minɛ u la siraw yɛrɛ kɔni sanfɛ sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na bandi maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni taara attaque min yɛrɛ kɔni kɛ Nigéria jamana kɔnɔna na ni attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni fagara k'o dɔgɔyalen maa 170 yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Union africaine fo ka taa se ONU yɛrɛ kɔni ma olu bɛ bɔ ni k'u ka jukɔrɔmadon kɛ ka yira Nigéria yɛrɛ kɔni na nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na Organisation des Nations Unies ni o ye ONU maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko ni attaque minnu yɛrɛ kɔni kɛra Nigéria jamana kɔnɔna na k'olu bɛ attaque yɛrɛ kɔni kɔndamné kosɛbɛ ko wa u ka jukɔrɔmadon bɛ Nigéria yɛrɛ kɔni a ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka se ka bamaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ a ka jamana kɔnɔna na min fɛnɛ Union africaine ma olu fɛnɛ b'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon bɛ Nigéria gouvernement ale Nigéria jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ko wa b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka mɔgɔ ni yɛrɛ kɔni tora ni wale jugu in na Nigéria jamana kɔnɔna na ni jɛkulu fila nin yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔfɛ jamana dɔw bɛ olu kɔni fɛnɛ bɔra ni ka ni attaque yɛrɛ kɔni condamné Nigéria jamana kɔnɔna na ni o jamana nin yɛrɛ kɔni na Turquie Allemagne fo ka taa se Benin yɛrɛ kɔni ma olu b'o la ni jamana saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko Nigéria jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kwara État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma yen nɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o binkani wale nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Nigéria jamana kɔnɔ ale Nigéria gouvernement yɛrɛ kɔni hakilina jiginna tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔnɔna na binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin village fila yɛrɛ kɔni ma Kwara État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o binkani wale nin yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni fagara k'o dɔgɔyalen maa 170 yɛrɛ kɔni seere caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u nana ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ k'olu caman yɛrɛ kɔni fagara ni marifaw de ye ka d'a kan cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye marifa yɛrɛ de kɔni ci ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma so fo ka taa se feerekɛla dɔw ka feerekɛfɛnw yɛrɛ kɔni ma
cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni tasuma don olu la wale min kɛra sababu ye ni maa nin yɛrɛ kɔni caman bolila ne ka taga u kɛrɛfɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni na. Araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kwara gouverneur yɛrɛ kɔni ale bɔra ne ka cɛntigiya k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni senfɛ k'olu ye maa 75 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni su don dingɛ belebeleba dɔ kɔnɔ. Ɔ n'a ta Kwara État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na député dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko su 170 yɛrɛ de kɔni yera attaque in kɔfɛ. Wa y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ala bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara bilan yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan halisa ɲinini baaraw bɛ sen na. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Kwara sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka don kungo kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na walasa ni su wɛrɛw bɛ ka se ka olu labɔ teliya la. Ko cɛ maramafɛntigi nin ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye muso 35 minɛ ni ka taa n'olu ye. Ko attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu ɲɛnama yɛrɛ kɔni sera ka bɔ a la olu bolila ni ka taa kungo kɔnɔna na walasa ka se ka u ni kisi nin ko in na. Nin ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ni jɛkulu nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni k'u ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin Nigéria yɛrɛ kɔni ma k'a yira Nigéria la k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Nigéria autorité maaw yɛrɛ kɔni Nigéria jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni wagati gɛlɛn nin kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.